nɛgɛ ɲɛ 17 tɛnɛn gosira Bwachikaw fɛ Barawuli Seku mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana paba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi alamisa utukalo tile fɔlɔ san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de Mali kulu min sigilen don yurugu kɛlɛli kama ɲɛmɔgɔ Clément Dembélé n'a minɛnen don kabini novembre kalo san 2023 k'a bila kaso la ka sabu kɛ kumakan dɔw bɔli ye min senfɛ k'a tun ye bagabagalikanw ta ka ɲɛsin Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta n'a ka denbaya ma ka kiiri ɲankili baaraw bolodara a ka sɔrɔnadonikɛla Laji Traoré bɛna an ka ɲiningaliw jaabi. Guinée Conakry jamanatigi kɔrɔ Moussa Dadis Camara n'a ɲankilen don ka sabu kɛ fagali juguba ye min kɛra septembre kalo tile 28 san 2009 waatiw ka kiiritigɛ ɲanki jaabiw bɔra kunu araba k'a bila san 20 kaso la a ka kiiritigɛlaw ye kiiri lagosi kɛ k'a fɔ k'u bɛna wele boloda walasa kiiriw ka tigɛ kura ye. Amérique jamana ɲɛmɔgɔw ka kalanboloba min sigilen don sen ka san o san n'a bɛ wele bila farafina gunkanadenw ma n'o ye yali ye ɲinanta san 2024 maliden minnu yera o kɛnɛ kan an bɛna olu bisimila bi alamisa VOA Banbara ka Malikura kɛnɛ kan. Ka segin ka na aw ma kokuran an balimaw an bɛ foli ni tanu kɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'aw to aw sigiyɔrɔw la k'a fɔ aw ye nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ sigilen ye an taa Mali jamana kɔnɔ nin waati in na samiya o ɲɔɲalen don Mali jamana fan caman fɛ o y'a to mɔgɔ caman de ye jateminɛli kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye kurantigɛ banbali ye min tun degun binnen don malidenw kan nin ye a kalo damadɔ ye ko camanba bɔra o la Bamakɔ o sigida dɔw kɔnɔ VOA Banbara ka kunnafoni dila Mariam Kuyate ale ka ɲɛmaadaliw senfɛ bi ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka na di an ma an k'o lamɛn. Bi malidenw b'a fɔ ko alhamdulillah sabula kurantigɛ banbali min tun kelen bɛ ka malidenw degun ka maaw ka baaraw tiɲɛ borola baarakɛlaw k'olu bila yɔliyɔli la ka sɔrɔ dontaw dɔgɔya ni waati in na caman bɔla o degun na n'i ye Bamakɔ kin kɔnɔna caman ta bi maaw bɛ kuran sɔrɔ ka lɛri 10 walima 10 ni kɔ kɛ ka sɔrɔ kuran b'u fɛ yen fɛn min tun tɛ kɛ a bɛ kalo caman bɔ bi sigida min tun mana lɛri 5 kɛ ni kuran ye o tun ye koba ye nka bi an bɛ se ka fɔ ko nɔgɔya dɔ la dɔɔni kuranko la Bamakɔ ni waati in na maaw bɛ ka se k'u ka baara damadɔw lawaleya hali n'a ma kɛ a bɛɛ ye nin b'a yira k'a fɔ ko jamana marabagaw bɛ ka wulikajɔw sabati lala jamanadenw ka se ka bɔ ni kuranko gɛlɛya kɔnɔ baara caman bolodala kuranko yɛrɛ bunakun kan n'a dɔ ye centrale solaire belebele minnu sigila Bamakɔ laminiw na fo ka taa se baraji hydroélectriquew ma yaasa malidenw ka se ka kuran sɔrɔ wasa ani damu kɔnɔ ka sɔrɔ jamana wɛrɛ ma kuran feere Mali ma an bɛ se ka fɔ ka sɔrɔ an ma fili ko ɲɛmaw kɔni bɛ o sira kan ni waati in na an b'aw ladɔnniya fɛnɛ ka fɔ ko min ye dɛmɛbaga jɛkulu ye u bɛ ka u kun ɲɛsin Mali jamana ma Turki sen b'o la kunun u ka jamanakuntigi ale ye colonel Assimi Goïta wele nɛgɛjuru sira fɛ ni ka foli ni tanu kɛ a ye ka da woromasiri tabaw bɛ cɛsiri min na juguw kɛlɛli la ni ka tila ka yira colonel Assimi Goïta la ko min ye kuranko kɛnɛyako sɛnɛko technologie fɛn fɛn bɛ se ka taa yiriwa sira fɛ k'u na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka nin ko ninnu bɛɛ ta bala teriya la nin kunnafoni fɔla colonel Assimi Goïta yɛrɛ de fɛ a ka compte Twitter kan Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. An to Bamakɔ kulu min n'a sigilen don yurugu kɛlɛli kama o ɲɛmɔgɔ n'o ye professeur Clément Dembélé ye n'a minɛna kabiri novembre kalo san 2023 k'a bila kaso la k'a fɔ k'a ye kumakan dɔw latɛmɛ min bɛ tali kɛ burujali kumaw kan ka taa jamanatigi colonel Assimi Goïta a n'a ka denbaya ma ni ma kofɔlen in ka kiiritigɛ jalatigɛli baaraw olu bɛ sen na nka a yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ a bɛ kaso la fo ka se nin waati ma VOA Banbara ka laselikɛla Mariam Kuyate wulila ka se a ka sɔrɔnadonikɛla ma Laji Traoré an k'ale ka jaabiw lamɛn Mariam ka ɲiningali la a ka kuma baranin na. Pour cybercriminalité enquête dayɛlɛ enquête in kɔnɔna na a ɲɛsina BJ de ma brigade d'investigation judiciaire olu professeur lamɛn ka taa n'a ye BJ pool la procureur fɛ procureur y'a ye ko in yankan bɛ cogoya min na a tɛna se ka décision ta ko fɔ enquête ka kɛ mandat da professeur kan professeur yɛrɛ sɔrɔ kaso la o kɔfɛ juge d'instruction ye professeur labɔ k'a lamɛn sisan ko tiɲɛ n'a nkalon kan a yɛrɛ fɛta kan
ɲininkaliw cayara professeur y'a fɛta fɔ mais o kɔfɛ de juge y'a ye k'a fɔ nin ko in bɛ cogoya min na hali bi sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ pour ka kumakan in ka sɛmɛndiya ni professeur de ta don n'a ta tɛ n'a kumakan don n'a kumakan tɛ o la u ye expert indépendant u y'olu sugandi olu ni professeur ye séance de travail damadɔ kɛ séance de travail damadɔ in u y'u ka rapport kɛ u ka rapport in min b'o kɔnɔ kɔni o ye de professeur kumakan tɛ vidéo kumakan ye o la an ye laɲini kura kɛ a ka nɔ bila o dossier hali bi o demande hali bi a ma examiner an y'a ye komi ko bɛ ka taa ɲɛfɛ professeur dun bɛ kaso la ne ye avocat de ye an ka baara ye k'a ɲini de ni nɔ minɛnen don i bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na a kana kɛ gɛlɛyaba ye n ye demande de liberté filanan fana kɛ o demande de liberté filanan ye juge y'a lajɛ ko a bɛ se ka liberté di professeur labila fɔlɔ mais labilali in kɔnɔna na professeur bɛ na waati ni waati kana tribunal la a bɛ fɔ o de ma contrôle judiciaire k'a b'a bila o la procureur y'a ye k'a fɔ o ko min filɛ nin ye o t'ale wasa sabula professeur a bɛ fɛ professeur ka to toujours sariya ka bolo kan. Ayiwa maître i bɔra sisan k'a fɔ ko expert ye vocali labaara min yɛrɛ sen fɛ u y'a sɛbɛntiya sariya tigilamaw ye k'a fɔ ko professeur Clément Dembélé ko ale kumakan tɛ ni vocali min bɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ yala jalaki wɛrɛ bɛ a ka ko yɛrɛ kɔrɔ wa n'o yɛrɛ b'a to tɛgɛ tɛ ka se ka bɔ a kan hali bi. Ayiwa comme an ma arrêt sɔrɔ fɔlɔ an tɛ se k'a dɔn u ye u sinsin min kan pour que ka nin décision ta mais nin bɛɛ kɔnɔna na nin bɛɛ ye sariya baara dɔw de ye peut-être mɔgɔw t'a faamu an ɲɛ bɛ min na mɔgɔw ɲɛ bɛ min na professeur bɛ kaso la hali bi a bɛ kaso la a ma juge mais sariya fana tagabolo dɔ ye nin ye ni juge d'instruction y'i naminɛ tant que a m'i bila ka taa kiiri binna kun kan kiiri tɛ se ka kɛ bon o kɔnɔna de la sa fɛn caman bɛ se ka bɔ o kɔnɔ i ko liberté provisoire demandé i ko non-lieu i ko fɛn wɛrɛw expertise bɛɛ bɛ se ka kɛ parce que ale de yamaruyalen don ka enquête kɛ ka ko sɛgɛsɛgɛ ka s'a dan na yalasa ale yɛrɛ bɛ se ka faamuya kɛ k'a ye k'a fɔ n bɛ se k'a tigi bila kiiri ka bolo kan ou bien n bɛ se k'a tigi nɔ bila pewu o kɔni yamaruya b'ale bolo donc an b'o niveau de la sisan professeur bɛ kaso la o de kama parce que procureur de la république min bɛ pour la o ye appel kɛ appel ni a ka appel sɛmɛndiyara a ye appel kɛ kun min kama kun sɛmɛndiyara chambre d'accusation fɛ k'a ye k'a fɔ ale de jo de b'ale ale de ka appel in bɛ waleya fɔlɔ. En tant que avocat a ka sɔrɔnɔdɔba aw ka wulikajɔw bɛna kɛ mun ye sisan a ko la. En tant qu'avocat ne tɛna n'a fɔ ko n bɛ pourvoi kɛ yamaruya b'an bolo ka taa yɔrɔ ne tɛ pourvoi kɛ parce que an bɛ fɛ dossier ka segin joona juge ma juge k'a ka baara laban yalasa an ka se ka taa kiiri la donc comme liberté provisoire n'an tɛ se k'o sɔrɔ anw b'a ɲini kiiri ka kɛ ni an nɔ bɛ la n'an nɔ t'a la n'a bɛ se ka sɛmɛndiya k'a fɔ professeur nɔ b'a la mais fɛn min fana don hakilila baara fana don i y'i sigi an ka dusukunnata bɔ a la ka passion bɔ a la ka kɛ hakili ye i b'i yɛrɛ ɲininka moyen jumɛn bɛ professeur bolo a ye min fɔ ka se ka waleya c'est-à-dire ka dankari président de la république n'a ka denbaya la filanan hali n'o moyen dira a ma a yɛrɛ sera ka moyen sɔrɔ a yɛrɛ ye est-ce que professeur mana waleya n'o sera ka san sɔrɔ ale bolo sa ka se ka ɲɛ sɔrɔ ale bolo professeur bɛna mun de sɔrɔ a ko la donc n'olu fɛn ninnu n'i y'olu da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko ni ju tɛ professeur ka nin fɔli la ko ni ju t'a waleyali la expert désigné na kun min kama a y'a ka baara kɛ a ye conclusion min tiré an bɛɛ kan k'an to o ma parce que an tɛ expert ye mais n'an sigara o fana na hali o sigana fana na an bɛ se ka professeur to a ka se ka bɔ fiɲɛ na fɔlɔ en attendant que n'an bɛ se ka baara ko wɛrɛw boloda min bɛ se k'a to a ko bɛ analyser ne kɔni bolo professeur minɛkunba t'a la bi an bɛ yɔrɔ min na k'a to kaso la.
Kada ni kan sisan an bɛ taa Guinée Conakry-kaw fɛ u ka jamanatigi kɔrɔ Musa Dadis Camara ni a si ye san 59 ye n'a ɲankira k'a fɔ ko fagali juguba min kɛra u ka jamana kɔnɔ politiki dangarili walew senfɛ n'o kɛra novembre kalo tile 28 san 2009 waatiw ko o kiiritigɛ jaabiw bɔra ka bila san 20 o kaso la ni hakilina baara minnu n'o sigira sen kan Guinée Conakry kiiritigɛ soba fɛ y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye a nɔfɛmɔgɔ wɛrɛw ye minnu fɛnɛ ni olu tɔgɔ yelen don nin ko in na k'olu bɛɛ lajɛlen ɲangira nka jamanatigi kɔrɔ n'o ye Musa Dadis Camara ye a ka surunadonikɛlaw ko k'u ma jɛ ni kiiritigɛlaw ka jaabi ye wa k'u bɛna wele bila walasa kiiritigɛw olu ka se ka boloda ko kura ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an balimaw an bɛna an ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ ka don jɛmukan ta ko filanan hukumu kɔnɔ min bɛna lase aw ma hali bi VOA Banbara ale ka kunnafoni di siraw fɛ aw k'an bɛɛ sɔn an balimaw ani yantuma alamisa don juillet kalo o tile 25 san 2024 bingani dɔ kɛra Mali sɔrɔdasiw ka wulikajɔ kɔlɔsilikɛlaw dɔ la Tinzawatin dugu la min bɛ kilomɛtiri 233 bɔ Kidal kɛɲɛka kɔrɔn fɛ ka taa Algérie dancɛ la teliyala Mali cɛdenw ye jaabikɛlɛ dɔ dabɔ min ye bɔnɛba lase mɔgɔfagalaw ma ka sɔrɔ ka lakodɔnniya k'u ka kɛlɛcɛw dɔ bɔnɛna u fan fɛ o kɔlɔlɔ ni kɛnɛma fanga sɛndoni ye mun ye ka dɛmɛ don terroriste jɛkulu ma aw hakilina ye jumɛn mun de bɛ se ka kɛ walasa ka fu siri nin na yaasa hɛrɛ u ka lase mɔgɔw ma jamana kɔnɔ minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye août kalo o tile 2nan baro la a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan an balimaw an ka foli b'aw ye kokura a y'aw bisimila VOA Banbara ka malikura kunnafoniw o kɛnɛ kan kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Tarawele fɛ an bɛ taa Nigeria jamana kan u ka jamana finitigiw n'o ye polisiw ye gazi fiɲɛma n'o ye gaz lacrymogène fiɲɛjugu seri girinkajɔla maa camanba de kan bi alamisa u ka jamana duguba caman kɔnɔ ani ka fara jamana yɛrɛ faaba kan n'o ye Abuja ye ni nisɔgoya tamala ninnu tun bɔlen don ka kɛ ni jamana maracogo juguya ye ani fɛnɛ ko ka fara dɔ farali la da dumunifɛnw sɔngɔ kan Nigeria jamana kan VOA Banbara tɔgɔ la Keyatu Tarawele ka bɔ Washington. Nigeria jamana bɛ sɔrɔ nasira gɛlɛyaba kɔnɔna na nin waati in na ka sababu kɛ bayɛlɛmali belebelebaw ye minnu waliyara président Bola Ahmed Tinubu fɛ ne a ye fanga ta mɛ kalo tɛmɛnen ninnu na san 2023 waati la dayirimɛ minan sɔngɔw yɛlɛnna ne kɛmɛdɔya 40 ɲɔgɔnna ye fɛn min ye taji sɔngɔ ye dɔ farali o kan ne a ɲɔgɔnna 3 ye Kano jamana duguba filanan nisɔngoya wulikajɔkɛlaw taara tasuma mɛnɛ gouverneur ka cakɛda da la polisiw ye u la yɛrɛkɛ ne gaziw fililiw ye u kan ka u jagoya lata ka bɔ a yɔrɔ la AFP kunnafonidilaw min bɛ a yɔrɔ la k'a laseli la ka fara o kan jama ye dankarili kɛ furuba cakɛda dɔ la n'a a bɛ wele nanzarakan na ko centre numérique de la commission des communications du Nigeria ka taa gouverneur ka cakɛda dafɛ a yirala k'a fɔ ko polisiw ye marifa ci sanfɛla la ne kisɛ lakikaw ye yaasa ka nisɔngoya wulikajɔkɛla ninnu lajɛnsɛ a sen fɛ u ye mɔgɔ 13 ɲɔgɔnna minɛ taadon yɔrɔ ninnu na Abuja kɛrɛfɛ wulikajɔkɛla bayirika caman de bɔla min sen fɛ a yirala k'a fɔ ko polisiw ye gazi fili mɔgɔw kan ne ka tila ka siraw tigɛ mɔgɔw la ne ɲɛgɛn ɲanzanw ye yaasa k'u bali ka don parc Eagle Square kɔnɔ wulikajɔ ninnu latɛmɛra lakanakɛlaw ka kɔlɔsiliba de kɔnɔna na ne jamana marakɛlaw ka kangarigosiliba ye yaasa ko ka Kenya ka kɔsadayina wulikajɔ ɲɔgɔn minnu ne a masɔrɔla bayɛlɛmaliba dɔw sen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka salen sarataw kan min sen fɛ mɔgɔ caman fagara kulu min n'a bilala sen kan ko ka dansigili kɛ mara kɛcogoyaw la Nigeria dugu kɔnɔna la n'a bɛ wele nanzarakan na ko mettre fin à la mauvaise gouvernance au Nigeria tɔndenw ye laɲini kɛ Tinubu fɛ k'a ka segin a kɔ bayɛlɛmali ninnu bilali la sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ka dɔ bɔ taji sɔngɔ la yaasa ka dansigi kɛ kɔngɔ sɛgɛn min bɛ mɔgɔw kan jamana kɔnɔna la ka taa Lagos kɔgɔdugu yan fanfɛla la a ka ca ni mɔgɔ 1000 ye minnu bɔra ka u ka nisɔngoyaw jira ni kumakanw ye Yoruba kan na ko Tinubu zonkɛ
faso jamakulu min ye kɛra nisɔngoya wulikajɔkɛla labɛnbaga ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u u tɛna segi kɔ ko ka nin wulikajɔ ninnu dabila hakaja u ye u ka koɲa ta k'a bila kiiri mɔgɔw ka bolo kan yaasa ka wulikajɔ nin fanga dɔgɔya u ka foroba yɔrɔw baw kɔnɔna na i n'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔw ani park baw kɔnɔna na tile kelen dɔrɔn sanni wulikajɔ cɛ marakɛlaw tun ye wele bila sifinw ma k'u ka wulikajɔ dabila u k'a to bayɛlɛmali ninnu be se ka bila sen kan cogoya min na yaasa u be se k'a tɔnɔbɔ arabadon na nigeriya fangatigiw tun ye dɛmɛ min b'u bolo ka a labila fasojama ye yaasa ka dɔ bɔ gwɛlɛya ninnu kɔlɔlɔw la ye o lisi tun labila kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɔnɔ dɔ farali saraw kan ani sumanjala min fɛnɛ n'a kan ka labila jamana sigida wɛrɛw kɔnɔna na be o la tinubu ka gouvernement ye a lakodɔn k'a fɔ ko wulikajɔ nɔgɔma ninnu hakɛw be yen ko nga u jagoyalen de don ka a lakɔlɔsi Georges Akume secrétaire du gouvernement de la fédération k'a laseliw la kunnafonidilaw ye dɔgɔkun tɛmɛnen nu na nigeriya sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso tun ye kangari gɛlɛn gosi ka kɛɲɛ ni kenya fitinɛ ɲɔgɔnnaw bilaliw ye sen kan u ka jamana kan min kɛra fagaliba sababu ye ne ka tila ka président Ruto a n'a ka gouvernement a n'a ka fanga jagoya u ka segi kɔ u ka bayɛlɛmali ninnu lawaleyaliw la juin kalo tɛmɛnen ninnu waati la. Komi an tun ye a lase aw ma cogo min na jɛmukan daminɛ la k'a fɔ ko Ameriki jamana bɛ kalanbolo min sigi farafina gunkana denw kun n'a bɛ wele ko yali ni ɲinan ye o san 10 ye maliden minnu ye sɔrɔli kɛ san 2024 ta la an ye olu dɔw sɔrɔ an ka kumaso kɔnɔ bi k'u bisimila an n'u bɛna ka na masala u ka Ameriki yɛrɛ a kalanbolo ani Ameriki sigi yɛrɛ kan nin waati damadɔ ninnu na o maa fɔlɔ ye dɔgɔtɔrɔ ye ka bɔ Menakakaw fɛ yen Musa Kante ale b'an bolo nin waati in na kumaso kɔnɔ yan an b'a fɔ a ye kan n'u la Dr Kante n'u la madame bisimila a y'an wele a diyara n ye an bɛ yan nɔ ayiwa nin ye a kunɲɔgɔn damadɔ ye an bɛ se k'a fɔ kalo kelen ni dɔɔni aw bɛ yan Ameriki jamana kɔnɔ kosɛbɛ yali tɔgɔ la awɔ e bɔra Menaka ka na Washington DC yan kalanbolo in aw ye baara minnu sigi sen kan kɔnɔna la e ye faamuyali jumɛn sɔrɔ n ce o ɲininkali la an ye faamuyali caman sɔrɔ kalan in na Ameriki yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ dɔgɔtɔrɔ ye mais an bɛ kalan mun k'aw ye u b'a fɔ leadership en gestion publique jamana ka baarakɛyɔrɔba ninnu an bɛ se k'u labaara cogo min na ka a nafa se jamana kɔnɔdenw ma an ka baara bolilaw de ka kalan bolilaw de ka kosɛbɛ a kun tɛ n'a fɔ dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ don a bɛ taa pikiri kɛ wali a bɛ sɔrɔ mun don o tɛ mais dɔgɔtɔrɔsow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na personnels bɛ se ka gérer cogo min na wala ka dɔgɔtɔrɔso yiriwa campagne ninnu vaccination ninnu bɛ se ka développer cogo min na wala pour que kɛnɛya ka sabati sigidaw la a kun b'o de kan kosɛbɛ ayiwa i da sera kɛnɛya ko ma an b'a dɔn e bɛ baara kɛ Menaka n'o ye jamana kɛ ka yanfan ye o kɛnɛyaso kɔnɔ awa ni waati in na ka kɛ ni basigibaliya ni ko minnu yɛrɛ bɛ sen na Menaka n'a lamini fanfɛyɔrɔw la lakana ko bɛ cogo di ye kɛnɛya fanfɛyɔrɔw la kɛnɛya fan fɛ lakanabaliya a ye degunba don k'o la parce que fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ man ca sisan ni kɛlɛ bɛ yɔrɔ la mɔgɔw ne sont pas en sécurité bon généralement caman bi siran ka taga baara la filanan ye mun ye an b'a dɔn waati laban na embargo baw kɛra Menaka kan donc ka fura yɛrɛ ta ka se Menaka yɛrɛ dugu kɔnɔna la o kun ka gɛlɛn kosɛbɛ o fana kɔfɛ tuguni avion parce que ni samiyɛ sera aéroport Menaka aéroport donc vaccin ninnu ni fɛn fura caman bɛ yen u bɛ to ka na avion de fɛ ka na jigin aéroport la donc comme aéroport ni san nana aérodrome bɛ yen avion tɛ se ka jigin a kan donc o ye gɛlɛya belebeleba yɛrɛ ye kɛnɛya fanfɛla fɛ Menaka o diyara n ye an ye a lase aw ma cogo min na nin tun ye Musa Kante dɔgɔtɔrɔ don min bɛ Menaka jamana kɛ ka yanfan fɛ Musa an ka foli b'i ye ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ a lase aw ma k'a fɔ an bɛna Ameriki jamana kɔnɔna la yan ni waati ninnu na fɛn min ye hakilina falen baaraw ye olu bi sen na min bɛ tali kɛ cɛ marifatigi min ni siga tun kɛra la k'a fɔ ko dangariliba min kɛra États-Unis jamana kɔnɔ yan nɔ ni Amerikɛnw yɛrɛ y'a wele ko 9/11 n'a kɛra
septembre kalo tile 11 a yirala k'a fɔ nin mako fɔlen min ni ale de jalakira Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a ye a jɔ a ka jalakiw kɔrɔ a mɔgɔ kofɔlen ni a bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Khalil Seid Mohammed a kelen kɔfɛ ka sɔn ni jalakilikan ninnu ma ko fɛn min ye kirikow ye olu baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ sen na ka kɛ ni nin dangarili wale ye min ma se ka bɔ Ameriki jamanadenw kɔnɔ kabiri san 2001 waatiw ka se nin waati ninnu ma. An to Ameriki jamana kan yan hali bi ni waati ninnu na jamanatigi kɔrɔ Donald Trump a ka surunadonni baaraw min kɛra barosigi belebele senfɛ kunun ko a ye jalaki kɛrɛnkɛrɛnnen bi ka taa Ameriki jamanatigi danka Kamala Harris ma k'a fɔ ko a bɛ k'a yɛrɛ hinɛ de don farafinw na walasa a ka se ka sɛn sɔrɔ jamanatigisi kalata o cɛbɔya la ko min kɛra barosigi belebele senfɛ k'a to Chicagokaw fɛ farafin minnu ni olu ye kunnafoni sɛnsɛnnaw ye olu ɲɛkɔrɔ. Kayatu Tarawele, VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington na ale b'o lase a ma. Former President Donald Trump. Jamanakuntigi kɔrɔ sinsira kan arabadon na u ka kulu ka tɔnsigi senfɛ k'a fɔ ko Kamala Harris l'Ameriki fasoden ne a buruju bɔra Azi ani farafin muso fɔlɔ ka kɛ l'Ameriki jamanakuntigi dankan ye tun bɛ i yɛrɛ kofɔ ne a ka indien siya bɔna de ye. Trump ka ɲiningali ninnu kɛra kuma caman sababuyaw ye sani a kɛnɛ yɛrɛ ka sigi. Misali la ABC jakanso kunnafoni sɛnsɛla muso Rachel Scott kɛnɛ sigira min fɛ fɛnɛ ka ɲiningaliw tun bɛ ka ɲɔgɔn tigɛ a kuru kan. Trump ka nin bɔli nin kɛra danfaratigɛba ye a ka kulu tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛla la. We all here remember what those 4 years were like. Kamala Harris ye a fɔ ko Trump ka kumakan ninnu siya wolomaw kan ye kokɔrɔlenw de ye. A ye laɲini kɔni kɛ a sababu la farafin musow fɛ awa k'u ka wulikajɔ kɛ yaasa u bɛ se ka novembre kalo nata kalataw gagné sɔrɔ cogoya minnu na. Arabadon na Trump ma segi kumakan ninnu kan a ka bɔli senfɛ Pennsylvania ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ yen nɔ. A ka kumakanw kɛtɔ a kɔni filila siɲɛ caman Kamala Harris tɔgɔ fɔcogoyaw la. Sani a ka kuma ta ɲɔgɔnnajɛrɛ ni labɛnbagaw ye Kamala ja dɔ bila ekranba dɔ kan k'a tɔgɔ sɛbɛn u jukɔrɔ ko indien américain muso siya fɔlɔ ka kɛ sénateur ye l'Amérique jamana kɔnɔna na. Taabolo min laselikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko u ye fɛn kɔrɔ ye. Harris ani démocrates olu ye a yira k'a fɔ ko Trump a n'a ka dankan sénateur jiden ka taabolow tɛ taabolo tilennenw ye. Waati min na sénateur Vance bɛ kan ka a ka yɛrɛ kofɔ baaraw kɛ Trump bɛ ka i jija ka kumakan minnu talen bɛ ka ɲɛsin a ma i yɛrɛ lajɛya ka bɔ olu kɔnɔna na. Ka daminɛ bi alamisa la démocrates ka déléguéw ka kan ka u ka sugandili kalataw daminɛ ka Kamala Harris u ka musobɔ ka kɛɲɛ ni novembre kalo nata jamanakuntigi ɲini kalataw ye sugandi min senfɛ ani a fadenkɛ Donald Trump bɛna ɲɔgɔn kunbɛn. Ayiwa nin bɛna an don an ka yali o dunanw ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔna la komi an y'a lase aw ma cogo min na ka fɔ maa 7 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu de ye sɔrɔli kɛ ɲinan ta la maa fɔlɔ aw bɔra k'u ka kumakanw lamɛn n'o ye Musa Kante ye mɔgɔ filanan b'an bolo nin waati in na Sɔgɔna Jalo ale fɛnɛ bɛ yali mɔgɔw fɛ san 2024 a ka baara o dɔ bɛnnen don sɛnɛ ani yiriwali baaraw ma jamana kɔnɔna la Sɔgɔna. I n'u la. Misiyanci. Ayiwa bisimila. Bisimila merci. Tile damadɔ bi an b'a fɔ kunɲɔgɔn damadɔ awa ni kalan min kɛra o kun yali e ye mun sɔrɔ a la i n'a fɔ dɔnniya. D'accord. Dɔnniya cayara ne ye dɔnniya caman sɔrɔ yali kɔnɔna na ne yɛrɛ kun bɛ ne placera leadership en engagement civique de la o ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ka baara bɛnnen don sigida baaraw ma min tɛ gouvernement kɔnɔ. Maintenant au kɔnɔna la an ye fɛn caman faamuya min tɛ hali technique ye min tɛ pratique ye mais i yɛrɛbakun i b'i yɛrɛ dɔn cogoya jumɛn na i bɛ se ka mɔgɔw inspirer cogoya jumɛn na i bɛ se k'i ka baara kɛ cogoya jumɛn ka ɲɛ i bɛ équipe gérer cogoya jumɛn na donc olu ye fɛnw ye ne ye minnu faamuya kosɛbɛ surtout à mon âge vu que ne postulé la ka ne to 23 ans la ne kun si ma se mais ne ye chance sɔrɔ ka participer aujourd'hui j'ai 24 ans donc a ye ouverture ba de di ne ma en tant que voilà ce qu'on a à mon âge. Ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni waati yɛlɛma yɛrɛ kɔnɔna gɛlɛyaw ye ni o ye changement climatique ye a kunya kɛlen don gɛlɛya ye sɛnɛko nasiraw fɛ farafinna ani diɲɛ fan camanw fɛ Mali kɔnɔ i bɔlen filɛ nin ye ka nin kalan ni dɔnniya min sɔrɔ e bɛna se ka taa falen juman don kow la walasa ka se ka waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔ kɛlɛ sɛnɛ ani yiriwali nasiraw fɛ. Ɲininkali diyara n ye n'i y'a mɛn k'i bɛ bana furakɛ o b'a sɔrɔ i b'a dɔn bana min b'i la Mali la an ka
défi ba ye min ye an t'a dɔn changement climatique ye min ye mɔgɔ caman b'an cɛla minnu tɛ changement climatique dɔn surtout a bɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ affecté kosɛbɛ i y'a fɔ cogoya min na ne ka baara ye sɛnɛkɛlaw dɛmɛli ye donc olu yɛrɛ minnu affectélen don changement climatique la u t'a dɔn kosɛbɛ changement climatique ye jumɛn a bɛ kɔlɔlɔ jumɛnw de lase u ma u bɛ se ka a kɛlɛ cogoya jumɛn u bɛ se k'u yɛrɛ adapté a la cogoya jumɛn pour être résilient donc ne ka hakilina ye min ye ni ne seginna n ka baara kan ka kɛ de k'u la dɔnniya nin ko in na u ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ u affecté fɛn do u bɛ se ka ils peuvent s'adapter au changement climatique ni technique dɔw ye n'o ye an b'a fɔ ko olu ma ko climate smart practices donc olu ye technique ye n bɛna minnu déployer pour que ka u lafaamuya changement climatique kɛlɛli la. Ayiwa ni tun ye Sɔgɔna Jalo ale ka laseliw ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na an bɛna tɛmɛ sisan ka taa farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔ. Sisan an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma Jacques Traoré ka bɔ Bamako. Jeux olympiques Paris bafɛlimɔgɔ nani diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba farikolo ɲɛnajɛ suguya bɛɛ la a bɛ senna Faransikaw fɛ kabini juillet kalo tilemani 6 tɛmɛnen Mali bɛ kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ suguya 5 de la ani Lamini Camara masalala ale sigilen bɛ Faransi a bɛ tɔnna min tɔgɔ coordination des élus français d'origine malienne maliden minnu sigilen bɛ Faransi n'u ye fanga ɲɛmɔgɔ ye a tɔn ka baara dɔw filɛ JO hukumu kɔnɔ. Depuis an bɔra kalama ko Jeux olympiques kan ka kɛ Faransi yan an sera comité olympique ma ani Mali lasigiden minnu bɛ yan pour que an ka masala an se mun ye o ko kɔnɔna la an ko o kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali yɛrɛ a ɲana ni ko Jeux olympiques diɲɛ bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana ni jamanaw bɛ yen fo ka diɲɛ wuli u t'u ye ɲɔgɔn fɛ les Jeux olympiques la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ dama ka kan bɛɛ bɛ défilé ni ka drapeau ye a fɔra ko bɛn wagati de don kuma ɲɔgɔnya wagati de don Mali ka kɛ yan a ɲana an ka laɲini mun ye ka bɛn sabati ni jamanaw bɛnna diɲɛ jamanadenw bɛɛ bɛ lafiya. Sirandɔlɔntan bunagun kan n'o ye cɛmaninw minnu si ma tɛmɛ san 23 kan Mali binna Lamini Camara. Mali cɛbɔ minnu tun bɛ yan n'an ko diɲɛ bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ bɛɛ défilera mais cɛbɔ tun tɛ diɲɛ bɛɛ bolo cɛbɔ tun bɛ Mali bolo surtout ballontan n'i ye kulonkɛ in bɛɛ jateminɛ ballontan yakan ka bɔ n'a bɛɛ ye an ka samatasɛgɛw tun bɛ yan u y'u sokɛw kɛ diɲɛ y'u ye pour que u ka se ka se yan baara de kɛra fo baaraba o de kɛra minnu bɛ ballontan ani minnu y'u ka ɲamaw ye ani Mali yɛrɛ bɛɛ dɔ kɛ pour que u ka se ka kɛ yan n'i y'a jateminɛ Mali jouera fan fɛn ballontan kunda a bɛ k'i kɔnɔ ko match bɛ taa na Mali la de tellement que bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan bɛɛ tun faralen don ɲɔgɔn kan olu stade kɔnɔna la ka Mali supporter a bɛ k'i kɔnɔ ko an bɛ stade 26 mars la de tubabuw b'a la faranfunw b'a la surakaw b'a la asiatiques b'a la diɲɛ bɛɛ tun b'a la o ko b'a de parce que o b'a yira diaspora malienne mun bɛ Faransi yan an ka ca wa diaspora malienne ni siya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn diaspora malienne ni siya bɛɛ ka di ni Mali kunko don Mali olu bɛɛ mobiliser olu bɛɛ tun bɛ terrain kan pour que ka se ka Mali dɛmɛ. San 4 ɲinan kɔ san 2028 Jeux olympiques jatigiya bɛ Los Angeles bolo l'américain jamana kan Lamini Camara. Baaraba kɛra pour que ka cɛdenw sɔrɔ pour que o cɛdenw kana Jeux olympiques la mais a b'a yira fana ko baara caman kan ka kɛ cɛsiri kan ka kɛ tugun pour que laɲini ye mun ye o ka sɔrɔ Jeux olympiques san 4 ɲinan kɔ a bɛ kɛ Los Angeles États-Unis baara min kɛra tan fo dɔ ka fara baara kan de o baara o bɛ daminɛ depuis 6 ans pour que Jeux olympiques mun bɛna kɛ san 4 ɲinan kɔ Los Angeles Mali ka taa a ka se ka na ni médaille caman ye a bɛ se ka kɛ parce que maliyɛn den bɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ discipline bɛɛ kɔnɔ diɲɛ fan bɛɛ la an kan k'an sigi ka jateminɛ kɛ ka Faransi ta ka États-Unis ta ka dugu wɛrɛw ta maliyɛnw ka ca yɔrɔ min na kosɛbɛ ka se u ma k'a lajɛ an ka denmisɛnninw minnu bɛ balantan na minnu bɛ boxe la minnu bɛ karate la minnu bɛ boli la maa minnu b'a fɛ ka na kɛ Mali cɛbɔ ye depuis sisan an k'o baara daminɛ n'a bɛ fɔ o ma ko identification anw kɔni la coordination des élus français d'origine malienne an bɛ dirigeants ka bila la an tun y'a baara daminɛ déjà nin compétition kɔnɔna la maa damadamaninw bɛ yen bibi na olu kɛra Mali cɛbɔ ye ani comité olympique olu baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani fédération boxe an y'olu baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka laɲini ye mun ye sini ka caman ka baara in kɔnɔna la pour que Los Angeles mun bɛ nale san 4 ɲinan kɔ Mali ka laɲini mun ye Jeux olympiques kɔnɔna la n'o ye médaille ye a ka caman se ka sɔrɔ. Jeux olympiques Paris bafɛlimɔgɔ nani yɛrɛw bɛ kun cɛ ni uti kalo tile 11 nata VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don.
ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min ne de bɛna